Ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi ye décembre kalo tile 11 san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ka sababuya kɛ aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Député minnu bɛ yen nɔ sa ni dan sigira olu ka fanga la an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ fɛ sa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye kunna sini n'o bɛnna arabadonya ma décembre kalo tile 9 san 2020 u tun bɛ kunnafonidilaw olu ɲɛma ni wasaden kɔrɔ ninnu yɛrɛ sa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka u jɔyɔrɔ ye CNT ale kɔnɔna la ani yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ sa ni u ɲinalen kɛlen don olu kɔ u ka dugu ta fanfɛla la k'u bɛ fɛ ka u yɛrɛ ye CNT ale la. Tɔmɔkutukaw fɛ yen nɔ sa bolimafɛntigi dɔw binganni wale taara ka olu sɛgɛrɛ maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ sa a kɛra Gundam ali ni Tɔmɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ ni binganni wale in yɛrɛ kɛra arabado décembre kalo tile 9 san 2020 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati maa dɔw ka fɔla sa ko maa minnu tun bɛ bolimafɛn ale kɔnɔna la k'u ye u bolola nafolow minɛ u la ani ka tila ka taa n'u ka bolola telefɔniw bɛɛ lajɛlen ye nka a yirala k'a fɔ k'u ma maa si kɔni bɔnɛ a nin na. San 2019 ka taa se san 2020 ma o kalan olu bɛna ɲɔngiri décembre kalo tile 14 san 2020 jan'o wagati sisan kalanso dɔw yɛrɛ tun bɛ yen nɔ olu tun ye u ka kalansow ni ka olu datugu yɔrɔ dɔw fana tun bɛ yen nɔ olu tun ye u ka san kura kalan ni ka olu daminɛ ka kɛ ni gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna la sa n'o gɛlɛya yɛrɛ dɔ ye fɛn min ye n'o ye coronavirus ye ani ka tila tuguni ka lakɔli karamɔgɔ olu ka baarabila banbali ni ka o don a kɔrɔ ani ka tila tuguni fana fɛn min fana bɛ yen nɔ sa ni o ye lakanabaliya ye an ka jamana fan dɔw fɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra san 2019 ka taa se san 2020 kalantaw gɛlɛya ye. Kunu alamisa décembre kalo tile 10 san 2020 coronavirus bana ale yera maa 100 ni maa 7 o de la maa 48 olu kɛnɛyara maa 3 olu ntanyana an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko coronavirus bɛ maa 5,570 ani 6 de la maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɛnɛyara o maa bɛ t'i jɔ maa 770 ani maa 2 la maa 170 ani 4 olu tanyana.
An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ coronavirus ale ye naliko filanan ni ka o daminɛ nin kuma in fɔra u ka kɛnɛya minisiri o fɛ sa kabini novamburu kalo tile 10 san 2020 a yirala k'a fɔ k'a bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ coronavirus tun bɛ ye maa 2 o de la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunu yɛrɛ coronavirus yera maa 100 ani maa 1 a yirala k'a fɔ o de la sa u ka jamana marabagaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka waleya kɛ waleya minnu ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i kisi coronavirus ale tɔɔrɔ ma fɛn min ye bolocikow ye sa u ma waleya wɛrɛw ta olu ko ma fɔlɔ. Ganakaw fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o ye John Dramani Mahama ale kɔni ma sɔn u ka jamana ɲɛmaakura n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale ka jamana ɲɛmaaya ma ko kura a ye nin kuma in fɔ kunu alamisa. Afrique du Sud ale ye jamana ye min ni coronavirus yeta cayara a kɔnɔna la kosɛbɛ coronavirus tun bɛ ye maa 600 de la tile kelen o kɔnɔna la nin kuma in yɛrɛ fɔra u ka kɛnɛya minisiri o fɛ a yirala k'a fɔ ko Afrique du Sud jamana kɔnɔna la sa ko coronavirus ko ale ye naliko filanan ni ka o daminɛ u ye nin kuma in fɔ araba sufɛla la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an kulukɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaaw la ka sababuya kɛ coronavirus bana tiɲɛ don wa a bɛ an ka jamana kɔnɔna la a yeta de bɛ ka caya don o don ka taga a fɛ o tuma la an bɛɛ lajɛlen k'an janto an yɛrɛ la an ka jɛ ka coronavirus bana ni k'a kɛlɛ ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna la ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ni aw bɛɛ lajɛlen ma. minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na o de ye an ka sigida meriw kɔnɔna na ka fara o kan Bamako meriba ani gouvernorat o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansinw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u foto ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw foto ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw foto ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wale kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na nin ye weleweleda kan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ